manifestation lo kon si fe mi e butu chama e ulu kon Dakar to gani wa ida daga fo ko dro fela fela kon minela e findu kon fe planification familiale no ale bage koloshi ko ulu kon be ka kololo chama na se mutu chama ma uwa fuso kon nala maina ida daga fo ko sogo an jega ko galele no bi ambali ma obisin lay anga bi dum kibaru kene kibara folo o betale ke menaga ka ida daga fo mi e jeu kalo kreta an shigi kon nae ko manifestation do kera e menaga aywa o manifestation o kon la ko e menaga ka o kon dimina fo ga butiki chama Dakar sabla ko o butiki no ma so ma fa o ga wuli ga joke aywa ira no fo ko menaga ko ku ye sebe do boka nyasi uka nyamgo ma ko ulu kon bega wuli ga joke wuli ga joke o kon la ko be fe la ga singana menaga o se fe ko e sebe mbora ka ida ka fo ko o wuli ga join kon ma ya ma ya ka duma ko utese ka ni wuli ga join kon ke o dimi kon o kon la ulu kon ko wuli ga joke je ka lo kleta an shigi kon la obligajo sente ko butiki do kon be no uluma son ko butiki datu ole kala sawbi kamena ka ko kon ndusuma kashi utara edi butiki chama konti wakaga chama konti aywa ko obligajo mera kunte do re kaira ka fo kula kana bale o kon nyonya ne do emenaka ko emenaka ko kon ko dabu yesu no ko kontu ko mire chema fatu we ko ulube fe fin tuku ka ubela jelinga mal faminula ko ulube fe mali arme do ne ka to menaka kala kroshi konike sabla mi e chema fati kun me menaga la mini konna ko ube bingan chama kon ke ko banyasi e yendu la don kon ma ko kuma chama mi e barakaji bingan wale anani kona chama o kon me ke menaga wa ko o kun te fuyi o e chema fati kon ka bare ko ube mauta ko anima ko ore kun kon na ru kon ni torole do ko ube fe mi e fin tungo ko wuli kai menaga group army mu be ko bala jelinga ba famula wala sa ube se ka lafiya to mina ori kon kuye ulu kon ka en ulu ga jaw way daga fa koni autorité ma ko bonna ko dona tata una bara woro ke mi be se ka oni sonja aywa o tamele ga bueno so koni ko ni ale ba ko kindo e ay daga fa ko dro freda fla kon be na ulu kon minera esen tu kon fe aywa ko je ka lo kleta an nani ka tabla kleta an ulu bla kon nala mi e chaga dem sigile be nyana mini fa an dro koni kele kama nga jamana kon na be fo ma ko ses ko ulu ka bara do ko kon nala ku bulu kare ma fla kon ka aina na fo ko mi je kalo kleta an nani kono nai ko e ni ma ko fo ko e chilo na fu ka ila ka fo ko se goni ko gar place la ko e drogu kono be no o se fe ulu kono ulla ka ta sega sega kono na ko sega sega o kun kono la u bora mi e balzi saba bono ko ko u boro kono ka ko chef enje ko obrigi bidru ani ko kono kungu no be ta be klo bi sheki ani ko kono ma aywa ko o yo ma ko fo ne kono be ka tane o te mena ga boy mi je kalo kleta an bolon fa yetuni ko kibara wala na duma wala ali bikata ko sega sega to konke o sega sega fana o kun la ku tara bo e ma do kon kan kana bisi fana bo ufti bolo ko o kana bisi ra kulo bita fo kilo ke me fla ani ko konna wo yo fana ne ka tane ami wakati na bini ma ko fle fla bebe sin tu ko buluka wa ko ubna bla e kiriti ga mo ko buluka kuni kirim nga ka ko beda o ka ai wa me ni chaga ma no ko ni bulu kon bulle no ni wakati na ko ubna mi yenya mi fe ani doro kuju ani fura kun tam chama mu ba ga jamana kono kumna fere ke kan bela tum wa ma ni emine la ko ikon be e kaso ko aywa o tamele ga be ama kunya sikene ya o kunka aywa ila na fo ko mi planification familiale ni ama fo ma anga to dunkana bange kolo shifura ko ale kon be ka chinyali chama ko ni ke musula ka ko ni fanfe aywa ni kuna kuni ay mi bo indicateur de renouveau ko ni second ko na uluka kuna fun do se fe ya ila ka fo ko muso chama ko be ubuga ubulika fo ko bange kolo shi ko ni ko lo chama ko na se uluma kerengela na uba fuso ko no ado wala chama be ka ila ka fo ko ulu kon tika se ka den solo ala ni bange kolo shi ko ni sababu ya amba no so do ka kuma ka ba ko na aya ila ka fo ko ale bange kolo shi ni bange kolo shi ni ko lo chama la se ali ko ni ma ko aye mi ya ala le aye wutike wa aye mi ale bunyara wa ka kono di mfenu bla la ne kumulo di mfenu o kon chama kon kumala wa ko ni ale sanduru kon bonyo ko ale be ka furanya ni wala sa bi sika ganji ka to ko mina o te ka sika ke wa do fana ya fo aga témoignage kon nala ko ale ba ko lo shi mi do ala ko o mi sanduru kai wala sa sanduru kon nala akana te ka den so ni sanduru da fara akumbabo nga ko kamini asira sa sabama ko gele amsen ko gele amsen ye ale kon solo ne o ye gele o ti dore lada politique bali ani miye kono di mimsenu ye ani ale rabe ga buya ani kono fununi ani wana cha o fe fe ale wula ka tani bage koloshin bo ko ga dan no do na fobi ale be fura kale konna ale fana maga tsike de konna o do kun konna la ko e be na jene ki koloshi
ni be bange kɔlɔsi ninnu don i ka se a tigilamɔgɔw ma u ka sɛgɛsɛgɛli kɛ parce que a dɔw la kuma caman ani adamadenw jeliw kɔni tɛ taa mais a bɛɛ ka gɛlɛn k'i kɔlɔsi sabula a bɛ ka tiɲɛni caman don muso caman kun maa caman bɔra k'u ka témoignage k'a yira k'a fɔ ko olu kɔni ka den sɔrɔbaliya bi bi in na o tɛ dɔwɛrɛ o ye bange kɔlɔsi kɔni furaw ye wa kibaruya kuncɛla kibaruya wɛrɛ b'an bolo ka da tulo kan o de ka yira k'a fɔ maɲina a yira k'a fɔ ko sogo ni jɛgɛ kɔni gɛlɛyalen don bi yen sugu kɔni kɔnɔna la o kun kɔnɔna la min ye maɲina musow ye olu kɔni wulilen don ka welewele bila an ka jamana autorité mɔgɔw ma k'a yira k'a fɔ ko nin ye a tile damadɔ ye olu kɔni bɛ taa sugu la nka olu tɛ se ka sogo san u tɛ se ka jɛgɛ kɔni san ka sababu kɛ ko nin fɛn fila in yɛrɛ tɛ sɔrɔ sugu kɔnɔna la o senfɛ min ye boucher yɛrɛ olu ka kuma la olu y'a yira k'a fɔ ko an bɛ wagati min na ko bi ko baganw kɔni da ka di wa ko o de nana ni gɛlɛya ye sogoko fan fɛ wa an balimaw ni kunnafoni de kɔni tun b'an bolo ka da olu kan an ce aw ka kumajɔ la aw k'an bɛn an ka kunnafoni